le général de corps d'armée Ismaël Wale Benin Kenya ministre k'a dama muna ale ni parce que dîner ministre ani tabolo ministre no ministre de culture de la région ale ni to au conseil bɛɛ kelen ni yɔrɔ la i bɔ ka ministère de kun mais comme wage bɛ Benin Kenya kan silamɛya tɛ se ka taa abada ni Benin Kenya tɛ silamɛya tɛ se ka san sɔrɔ abada ni Benin Kenya tɛ ni bɛn tɛ yɔrɔ bɛ se ka kɛ bɛn silamɛ tɛ ni bɛn bɛ a bɛ don silamɛya la kunu image ye diɲɛ na siran nkalon min talen bɛ ka bɛ Mali la a wulila maaw taara wari minɛ nanzaraw la ko diinɛ ko problème bɛ Mali la taabolotigiw taara wari minɛ arabu jamanaw la a ye nin kuma bɛɛ nkalontigila minnu bɛ ka misiri ci minnu bɛ ka maaw faga minnu bɛ ka halaki kɛ le haut conseil islamique Mali silamɛya tɔnba taabolo bɛɛ bɛ ɲɔgɔn min kɔnɔ u ka ɲɛmaa bɔra ka kuma a ye discours fila de kalan kelen bamanankan kelen arabukan arabu y'a jaabi arabu dugu tɛ yen min ma min joué arabu y'a la ko jɔlu kun bɛ ka Mali kɛlɛ nkalon kan wa u kun bɛ ka nafolo ta ka di maa minnu ma ka taa marifa ci maliyɛnw na ja nkalon don nin ko in kɛra laɲiniba ye laɲini minnu bɔra laɲini in kɔnɔ ni Mali sɔnna ka ni Mali ɲɛmɔgɔso ye silamɛw accompagner nin na ka tila ka moyen di au conseil ma ka taa nin jaabi n'an b'a fɔ ko restitution ka taa kalan Mali région Mali kɛlɛ a bɛ kɛ mais diinɛ parce que ni diinɛ mɔgɔw sera ka nin tabati e k'i ka diinɛ kuma lase gosi kana maa dɔgɔya mais min b'i fɔ min ti Alakira ta ye min y'o fɔ nka min ko k'a tɛ jɛn ni min y'o to yen e ka tɛmɛ n'i ta ye n'an sera ka nin sabati Mali kɛlɛ nɔgɔyara à 70%. Donc o sara tɛ yen ne y'o de fɔ quoi n'a tiɲɛna Hayidara ɲɛna walahi maaw b'u yɛrɛ ɲininka Hayidara kabiri Ala ka ne da ne ma deli k'a ye n'a ye ɲɛ la événement fɔ dɛ ni télé tɛ Hayidara la kunun kabiri Ala k'an dan ne tɛ Hayidara yelen dɔn Hayidara ye hakilina de ye quoi kana ɲini ka Hayidara dɔn a ɲini kana ɲini ka Hayidara ye quoi a ɲini ka Hayidara dɔn mɔgɔw ɲɛ bɛ Hayidara la bi nka taa kunu n'i taara kunu i bɛ Sayiba nabi ɲuman fɛn fɛn ta n'i ye kitabu kalan i bɛ Hayidara nacogo ye cogo min na i b'a sɔrɔ nabi ɲumanw ni Sayibaw nana tan de Hayidara m'a daminɛ stade la dɛ Hayidara y'a daminɛ kare kɔnɔna de la k'a b'o la k'a daminɛ kasolatagaw la k'a b'o la k'a daminɛ bagabagali la k'a b'o la k'a daminɛ bugɔli la k'a b'o la ka luwansew kɛ ka gɛlɛyaw kun Hayidara ka kɛlɛ fɔlɔ n b'a f'i ɲɛna bi o sɔrɔla min fɛ o kɛra Hayidara yɛrɛ ka dugu la Hayidara yɛrɛ n'a bɛnkɛ a sɔrɔla su dɔ de ɲɛnamayali kuma fɛ u bɛ ŋɔmiw di Hayidara bɔra k'a fɔ ko nin si tɛ mun don dusukun a bɛ kuma in fɔ ka biri a ma nin jama in sɔrɔ u ye Hayidara labɔ k'a gɛn Hayidara ka n'i y'a ka parcours ta dɛ i b'a ni nabi ɲumanw ni kiraw de nacogo ye quoi e ka taa kana Hayidara kuma lamɛn bɛ bi dɛ o to yen e ka segin kɔfɛ u kɛlen ka nin k'a la tuma min na a ka cɛkɔrɔba tun bɛ biriki de bɔ Hayidara ka fa tun bɛ biriki de bɔ u kɛlen ka nin kɛ Hayidara la tuma min na u y'a gɛn ka bɔ Hayidara tun bɛ si yɔrɔ min na i b'o dɔn a tun bɛ si kaburu dɔ la a fa kaburu kɛrɛfɛ Hayidara il a passé pas mal de temps au cimetière a ma bɔ kumakan in kan fo kana se bi ma Hayidara bɔr'o la kana daminɛ kare kɔnɔnaw la k'a b'o la kana daminɛ bɔlɔn kɔnɔnaw la k'a b'o la kana daminɛ tɛrɛnbanin kannaw Mandekura tɛrɛnbanin kan Hayidara nana ye ka yen tigɛ a la i b'a dɔn ni Ala k'a bɛ tile min bɔ bolo t'a kunbɛn fo kana kɛ bi maa kelen min bɛ se ka diɲɛ kɔnɔ n'a taara yɔrɔ yɔrɔ ka stade fa aw kana stade in lajɛ bi dɛ Hayidara ye dugumala de fa fɔlɔ n'o Hayidara kelen bɔra ka kuma au conseil tɔgɔ la au conseil cɛ n'a muso surtout le vice président ko Usmane Sɔli nin cɛkɔrɔba in bɛ ka kuma fo ji bɛ kɔrɔkɔrɔ a kan kɔnɔ a ɲɛ bɛ alisilamɛdenw farala ɲɔgɔn kan nin cɛkɔrɔba in ɲɛ bɛ jamakulu la cɛ jamakulu muso jamakulu kunun jama kun ma an hakili jigin jaja Nasrulayi de la Alakira bɛna fɔ waati min na aw jamakulu sanumalen aw ye jamakulu ye don dɔ ça fait i b'a dɔn ko kunun de Mali silamɛw y'a yira diɲɛ mɔgɔ la ko kuma fɛn fɛn ko nkalon don fɛn
i b'a dɔn jaja nasula bɛ cogo min na de kunun jama kun bɛ mɔgɔ hakili jigin la silamɛ jamakulu kana ni waso ni kɛnɛ ni ala kɛra ka somayɛlɛmali sɔrɔ ale ye a ye nin de kalan donc n bɛna min f'i ɲɛna mali silamɛw ye min kɛ kunun diɲɛ siyɛni arabu siyɛni bɛɛ y'a ta bɛɛ ka tila ka yafa deli mali fɛ walayi u kun filila a nana fɔ de ko taabolo kɛlɛ bɛ mali kɔnɔ a fɔra de ko diinɛ kɛlɛ bɛ mali kɔnɔ a fɔra de ko silamɛw degunnen don mali kɔnɔ a fɔra de ko nini tabatɛ ko fanga minnu bɛ yen k'u tɛ silamɛya fɛ kuma caman fɔra kunun silamɛw y'a bɛɛ nkalontigiya ka tila k'a fɔ mali terrorisme mali kɛlɛ diinɛ kɛlɛ tɛ mali diinɛ mɔgɔw bɛnnen don i ma deli k'a mɛn abada ko silamɛ dɔ nana i plaint ko église tɛ jɔ yan maa si ma deli k'o mɛn mali kɔnɔ i ma deli k'a mɛn abada ko dɔ nana fɔ misiri ma ko misiri ni yan man kan i ma abada ko dɔ nana fɔ ko n'i ma seli ne ka don na kuma i tɛ seli i ma deli k'a mɛn abada ko dɔ nana maa dɔ silamɛ dɔ ka silamɛ dɔ bali ko wa ko lansara jɔko naani silamɛ bɛɛ bɛnna ala kɛra ka taabolo kan mali kɔnɔ yan mali silamɛw y'o de yira o fɛn min anw ka minisiri belebele n'o ye général de corps Ismaël Wage ale ye kuma ta a ye kuma ta k'a yira k'a fɔ mali bɔrɔ ka jan nka mali silamɛ kulu ye nin laɲini mun kɛ k'a b'a da président kulu kan ka tila k'a ɲini ministère de la réconciliation bolofara fɛn fɛn bɛ région na ko bɛɛ k'i yɛrɛ bila o conseil kan baara in na ka nin kuma in lase fan bɛɛ n'an kɔni sɔnna ko ala sɔnna ka barika don an na k'an ka se ka nawaleya nin ye fɛn ba di Haidara ye ci fɔ gouvernement mais mɔgɔw ma ɲɛ t'a la de i b'a dɔn mɔgɔw bɛ gouvernement fɛ i ka bɔ ka gouvernement dɔgɔya u bɛ kuma dɔ fɔ ministre sigilen ɲɛna ministre fila in bɛɛ kumaba de don yɔrɔ ni Haidara bɛ kuma f'i ka tafsiri kɛ quoi kuma min don a ka girin kunfin tɛ Haidara ka kuma ye ni Haidara kumara n'i bɛ Haidara ka kuma lamɛn n'i bɛ mɔgɔ kɛrɛfɛ i tɛ se k'a faamu f'i ka t'i sigi i kelen na quoi a ko ni maa bɛ mobili kɔnɔ ni chauffeur kɛ bɛ ka taa ni dingɛ bɛ sira la i b'a fɔ chauffeur kɛ ma ko dingɛ bɛ sira la i farati a bɛ fɛ ka mun fɔ gouvernement ye n'aw ye min kɛ n'a man ɲi an b'a fɔ aw ye k'a man ɲi hɛrɛ tɛ nin na laban tɛ nin kuma kɔrɔ de y'o ye o kɔrɔ mɔgɔ bɛ dumuni k'i fa ka sɔrɔ i ma dun ni tigɛ fila ye i b'i fɛla fɔ i ka diinɛ i ka jamana ɲɛmɔgɔ ye bonya ni karama mais dɔw bolo f'i ka dɔ de dɔgɔya o de ye cɛfarinya ye f'i ka kuma ni fitinɛ ye f'i ka kuma ni lagosi ye o de ye cɛfarinya ye a kɛra ka kuma b'a yira o tɛ a bɛ e bɛ mobili min kɔnɔ chauffeur kɛ in b'aw bɛɛ ka baara de la i sɛbɛn a bɛ chauffeur a bɛ mobili kɔnɔ mais aw jigiyɔrɔ tɛ kelen wa aw taayɔrɔ tɛ kelen nka ni degun y'aw sɔrɔ a bɛɛ ye kelen o de tɔ a ye mobili ta exemple la wa n'aw ye lafiya sɔrɔ n'aw seko ɲuman fana kɛra aw bɛɛ ka laɲiniw ye o maa min jumɛn bɛ se ka nin k'aw ye chauffeur kɛ tile bɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ donc a tɛ na fɔ chauffeur de Asimi a bɛ bilasira Asimi bɛ bilasira wa ala ta bɛ fɔ wa a yɛrɛ bɛ ala ta lamɛn voilà d'accord Bubu an b'i fo la an bɛ taa an ka ɲininkali filanan na an b'a ɲini an lajɛbagaw fɛ toujours jɛmukan in u ka partager u ka kɛri bila sabu ka d'a kan jɛmukan in a nafa ka bon kosɛbɛ an bɛna don an ka babu bakurubaw la babu minnu ni a kolo ka girin kosɛbɛ ni an delila ka analyse kolo girinw kɛ a kan ni Bubu yɛrɛ delila k'a fɔ an ye ka tɛmɛ a ka tiɲɛ dɔw nana an bɛna a ka tiɲɛ dɔw segin a ma bi émission kɔnɔna na Bubu Mamɛdi Jawara an ka ɲininkali filanan Mauritanie ministre de la défense o bɔra an fɛ Maliba kɔnɔna na a nana ni Mauritanie président a nana ni o ka sɛbɛnfura ye ni an ko ma ko lettre ka na o di an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma ministre de la défense nalen na a kɛla caman kɔnɔ k'a fɔ ko a nana sécurité kuma de la mais fɛn min ye jamana fila si ma communiquer a kan a segilen na ni ma fili tile 3 ɲɔgɔn ou bien tile damadɔ ɲɔgɔn Mauritanie président ye terroriste maa 9 grâce terroriste minnu ni Al-Qaïda maaw don ni olu yela Mauritanie attaque la ani ko u ye attaque caman kɛ Mali la nɔ Mauritanie ye olu grâce Bubu i bɛ se ka mun de fɔ an ye o la Mauritanie kan nali la yan komi yɛrɛ n ka tiɲɛ segin ma n k'aw kana kala turu nin na soso tɛ se k'a yɛrɛ fagalan dilan quoi bɛnkan de bɛ Mauritanie ni jadisiw ni ɲɔgɔn cɛ terroristes ni ɲɔgɔn cɛ misi dɔ bɛ Mauritanie u b'a wele ko 600 logement o misiri in kɔnɔna la hali sini nafolo bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di terroristes ma Mauritanie ka dugukolo kilancɛ ye terroristes de ta ye
n tɛ président wɛrɛ dɔn dɛ président min bɛ Moritani kunna nin tɛ se ka terroriste kɛlɛ a tɛ se a tɛ se o parce que tɛ dɔwɛrɛ ba tɛ bɛnkan bɛ Moritani ni terroriste cɛ o de y'a parce que Moritani dugukolo ye terroriste sigiyɔrɔ de Moritani dugukolo ye terroriste labɛn yɔrɔ de Moritani ye nali fɛn o fɛn kɛ n ko aw ma n k'a bɛɛ nkalon a si tɛ tiɲɛ ye n ko mokɛri don Moritani tun bɛ fɛ ka jouer min kɛ Mali la Ala ni barika ni duwawu nka a tɛ se c'est que ninnu nana ne fɛ i bɛ t'a sɔrɔ renseignement b'u cɛ la hali u ka verre a contrôler i bɛ t'a sɔrɔ caméra b'a la ninnu na i fɛ yen hali u ka montre a contrôler kana miiri ko diplomatie don dɛ u bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma dugu minnu don kana i yɛrɛ sɛgɛn gɛlɛyaw gɛlɛya bɛ Mali kan Moritani ni Algérie de don donc an nana ye a ye taa ni ka segin kɛ mais n ko a ma n ko taa ni ka segin kɔnɔna la n k'a nana mɔgɔ bila de la a bɛ fɛ mɔgɔ dɔ de bilali ko kuma fɔ mais a tɛ se ka bɔ a da nin bɛ nali fɛn fɛn u tun bɛ fɛ ka Vélizy ka bilali ko kuma de fɔ n'o ye espion français ye mais kuma min fɔr'u ye dugu jukɔrɔ u b'a dɔn o waati kelen terroriste bolo banna cɛ tɛ yen donc terroriste kumaba minnu nana Moritani den k'a bila de Moritani ma Maliya fɛ tɛ yɛrɛ Russie ka service de renseignement de bɔra a kalama kan ko ni k'a bila ni cɛ kelen kelen fɛn fɛn nin bɛɛ attaque coordonnée Mali territoire sanfɛ n'a y'a sɔrɔ ko Moritani est sincère u y'a ta kɛ Mali la u y'a ta kɛ e fɛ yen ne ye yafa Mali ma ni Moritani y'a sɔrɔ ko Moritani nana kuma min fɔ Mali la ka n'a fɔ k'an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma k'an bɛ fa la an bɛ ba la n'o kuma ye tiɲɛ ye a ye mɔgɔ ninnu ye Moritaniyɛnw faga u ye Maliyɛnw faga ni Moritani bɛ yafa komi u nimisara Moritani de fagali la o ma nimisa Maliyɛn fagali la dɛ n'a y'a sɔrɔ Moritani était sincère Moritani tun b'a fɔ bon ne y'u gracier n b'u bila ka taa Mali la Mali b'u juger ni Mali fana ko y'u gracier a banna e ye mɔgɔ minɛ o ye e faga k'e sigiɲɔgɔn faga e ko k'a tigi k'a nimisara k'e kɔni yafara e ta to Ala ma i sigiɲɔgɔn dun i kan ka mun fɔ i kan k'a ta k'a di sigiɲɔgɔn ma ne kɔni yafara ma n b'aw transférer Mali la parce que an ma taa kɛnɛ dɔrɔn fɛ yen mais est ce que ni Mali kun ko k'a bɛ taa mɔgɔ ninnu minɛ Moritani fɛ yen Moritani tun b'a fɔ ko non k'i ye n ka souveraineté violer mais anw b'a dɔn fiɲɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu bɛ bila dogo la donc Moritani ye min kɛ a ma kun wɛrɛ fɔ dɛ ko mɔgɔ ninnu k'u nimisara dɔwɛrɛ tɛ cɛko problème de bɛ mɔgɔw la cɛ duman tɛ terrain kan terroriste ɲɛmɔgɔw Abu Uzaifa Kunbeli ka taa bila fɛ Alimun Jafar la ka taa bila Muhammadu Jalo la ka taa bila fɛn bɔ Seydou Boubacar Abari ka tous les leaders i bɛ fɛn fɛn dɔn a bɛɛ éliminé la fɛn fɛn kun bɛ se ka attaque coordonné n'a bɛ se ka taa attaque ni fɛn caman kɔrɔ a bɛɛ éliminé la qu'est-ce qu'il faut maintenant prisonniers minnu bɛ an b'olu de bila ni mɔgɔ ninnu tun b'a minɛ dɔ kama u nana réserve de kama wa Moritani y'u minɛ walasa k'u ni na kisi de bari sabula u nana cogo di n'u ye attaque de k'a bolo ka tɛ kalifa don aw fɛ yen n'a ye kalifa don i fɛ yen t'a minɛ k'a di Mali ma donc Moritani y'u mara ka bi de sɔrɔ n'aw bolo dɛsɛra don min na ni ɲɔgɔn kasoladen dama min bɛ Libi Moritani n'u bɛ arabu jamana kan ni arabu dugu b'a la k'u bila bi c'est trop Moritani dɔw bila Libi bɛ dɔw bila Algérie yɛrɛ b'a la ka mɔgɔw libérer mais mɔgɔ tɛ yen n'i ye k'a fɔ i bɛ taa prisonnier libérer yɔrɔ o yɔrɔ o kɔrɔ k'a fɔ i bolo banna de e n'o tɛ mɔgɔ min attaque e fɛ yen attaque Mali la e bɛ fɛ kɛlɛ ka ban cogo di maa 9 k'u nimisara dɔrɔn e ma se ka garantie foyi di k'u nimisara ok n'a y'a sɔrɔ u ye tiɲɛni kɛ e fɛ yen n'o ye tiɲɛ e ni Mali ye baden dugu ye i b'o di Mali justice fana ma voilà donc ninnu ye jamana de ye jamana minnu bɛ yen ka n'olu de bɛ ka Sahel kɔnɔna ɲagami mais a bɛ tila ka bɔ Moritani minɛ fɛrɛ la i b'a dɔn Algérie min kɛ san 20 Algérie bɛ terrorisme kɔnɔna la Algérie b'a dɔn Moritani ta bɛ juguya ni Algérie ta ye Moritani ta bɛ tila ka juguya i b'a dɔn n'i bɛ janfa kɛ i bolo k'i ye cɛ duman ye mɔgɔ tɛ fitinɛ don wali dugu la k'i sigi k'a yagatɔ lajɛ k'a kana se e ma fitinɛ mɔgɔ a bɛ jɛ k'a kɛlɛ de mais e ka fitinɛ don wali dugu la k'i sigi a lajɛ ko walasa kana se e ma i b'a bila i kunna ne o tɛ y'a ka tasuma faga dugu kɔnɔ tasuma ta don e fɛ yen donc Moritani ninnu bɛ tila ka kɛ dugu ye dugu mun a bɛ tila k'a ye Moritani bɛ tila ka gɛlɛya sɔrɔ nin baara ninnu na bari sabula mais dɔwɛrɛ tɛ o terroriste mana sigi fɛ a b'i ka jamana dɔn a b'a bɔ yɔrɔ dɔn a b'a fɛn bɛɛ dɔn n'a ko k'a bɛ attaquer don o don a bɛ fan bɛɛ dɔn bi gɛlɛya jumɛn b'anw fɛ yen Faransiya gɛlɛya de don parce que ani Faransi jara san 60 a b'an ka jamana fɛn bɛɛ dɔn a b'an ka poste bɛɛ dɔn a b'an ka kan bɛɛ dɔn a b'an ka kan bɛɛ position dɔn donc a dan ka kunnafoni di terroriste ma dɔrɔn o Faransi kelen de bɛ ka anw degun bi ni mɔgɔ min ye jateminɛ kɛ DGC français bɛ ka recrutement kɛ depuis le 10 juin 2025 ils ont recruté les cyberattaques et fait les journalistes maintenant en cyberattaque
les socialistes maintenant, des interprètes en langue arabe, mambe zarmeme, abe poularme, abe et marakame, ou yo mogo juleri kite kosaina, o kunte dor fe nu dugu munchi, ou be marakan foye, avec e fladu hono, ko marakaw de attaqué. DGC mogo me recruté 273 éléments yo de recruté. Do ta Facebook, influenceur, chroniqueur, vidéoman, ou ya be recruté, ni ko ni xamadu. Parce que frappé de son carré faso ci kama et nota sera na donc bio mo de bika ke biu nu attaquera dugu mina ou be to dugu kanfo ou ba donta ou ba bota français ou desera dore te ko ga sai ku luka influence kana perdre ça le ko français dugu halakili français dugu kuno koy ne kuma do foye depuis domina Charlie Hebdo kara ni français ala kira la décès sallallahu alayhi wa sallam depuis do français halakili dépôt do n'a ye beja beka marfa bla ka to français kinema ni français nye jenete la kara ko bon français dongo do ala be français to bin ka ta français ma ali sinu reta ka kara to min cette localité Kati et Mopti Sévaré Gao Ombori Tessalit Kidal cette localité duro kele wati kele français a attaqué ka banka klaka essayer ka dese kisi quand la France a été annexée par l'Allemagne, De Gaulle bola ka Angleterre. Au don a discours Monteni, ali sini malien de ga redoubler la bague là. Moko ka ta bagi jeni vorien de nga discours de kama. Ah moko che jito be boli ka ta wol dugula e be kla ka to ti discours ta ka ta ka demande na ko la France a perdu une bataille mais la France n'a pas perdu la guerre. Akara to di moko ga redoubler bague là nodi. Tchè boule discours ko ye tchè fara kan on attaquera le 25 ans président Maboula bolo a bolo ko De Gaulle ni Assimi De Gaulle tekele Assimi De Gaulle tekele Assimi nga jamana attaquera par 25 000 par 12 500 éléments est-ce que soutenu par 5 pays Algérie Mauritanie France et ya fanga bala Ukraine Côte d'Ivoire au dugu duru de Mali attaqué mais Mali fama yu jo la président ye armunta ministre ye armunta et ya fama munun be terrain ka olu ye armunta civil bora ni bere ni muru ni kabakuru ye ka Mali défend à 100% au Mali de jolen flata Assimi De Gaulle tekele ni De Gaulle bola Assimi te boli de pala countdown ni bora halalaw de la donc on te Francis président ñogona même te da wol dugula ka fima um blaka taka dugu libéré o libéré ko kuma mina ka soro ka mo la joka teni fale mengu ye anga ancien commentaire ka déshabillé de ka ou donna teni civilé wala sa français kana fo ka fo ko dugu wala libéré mais histoire ne ment pas histoire a beira la participation africaine à la deuxième guerre mondiale farafinga mumbe to kelela mumbi ba ko fa katani ba fo ngo for décembre do na no fa katani donc ali sini anye to bu libéré dorate français wa français o minge ayo clinique ali Mali nord la abi anga soro sous de blague ñefe armée bora ka fa ka éditorial bela anga armée ka interview fe kera ya fa bela français froidement n'est pas n'a jamais été une puissance ne dia fi ni mo ya fi ko français puissance ci ko galondo ali djena ko le plan Marshall juru folo min dora dugu mununa en 1947 quand la banque mondiale a été créée en 45 juru folo min dona dugu mina ka dugu deme ka korta ka la les sanfé ka war bat adama akara français di oui tout a été là de 47 48 comme ça les premiers crédits plan Marshall n'allait ka ay wodi dugu ma ko wuli français de non ni son fleni malien mi ba faso blakata ici odato mali nyamo ya hakina muntaka moko bla sanction financière là a jarani fo ka fa moko bulu ko ni kulen ko di kulen ko tere mali gouvernement décision man pas de tani na ta korodo o ni ngal kila aye uye sanction financière ta moko uyata Umar Marko ni Etienne Fakabari kama folo ata Maliki Konate ni Kadija Fofana ni Buwa fanen do ayira ka fɔ ko nunu minnu filɛ nin ko wari tɛ u bolo an ka jamana kɔnɔ yan nɔ déjà yɛrɛ bele do ayira ka fɔ ko ko gouvernement tuma tɛ ka nin ta ko nafa t'a la e bɛ se ka mun de fɔ an ye nafa jumɛn de b'a la ni maa min tɛ gouvernement ye man k'i da don nin kuma la ou bien ni tɛ gouvernement kɛ kun minɛ m'a faamuya n'i tɛ fɛn min dɔn minnu bɛ ka nin kuma fɔ k'u da bɔ a la fɛn min bɛ ninnu bolo Mali la nafolo de don
cogo di aw bolo ko faso politique kɛlɛ ye tiɲɛ mais fo ka kɛ terroriste ka kuma lasela o tɛ kɛ ni nafolo tɛ o mɔgɔw k'o bila u kunna n tɛ asi min fɛ o ye tiɲɛ mais ka dunun ta k'a fɔ est ce que b'a kalama terroriste nɔfɛ o bɛ kɛ ni wari di ninnu bɛ jamana mun kan n'o ye États-Unis ni Faransiw ye a wari bɛɛ contrôlelen don ni dɔrɔmɛ 2 yer'i ka compte kɔnɔ n'a bɔyɔrɔ ma fɔ u b'i ka compte saisi k'i ɲininka maintenant ninnu bɛ terroriste dɛmɛ cogo di u bɛ terroriste dɛmɛ ni Mali de ye wariw bɛ tɛmɛ Mali de fɛ mɔgɔw de b'u bolo Mali la minnu bɛ taa wari kunbɛn dɔw bɛ blanchiment d'argent de kɛ mɔgɔw t'a dɔn min don ninnu bɛ min sɔrɔ Mali la u t'a sɔrɔ u ka baara la fo ka diɲɛ wuli u t'a sɔrɔ u ka baara la parce que mɔgɔw bɛ a lajɛ ninnu ka aw tɛ min dɔn an ka service de renseignement tilala nin na maintenant dɔw bɛ yen ale ka entreprise bɛ 2 millions de chaque 3 jours 2 millions envoie de bɛ kama chaque 3 jours a ye taa sugu ba la ka taa min bɛ wari ci a ye taa ɲininka 2 millions de francs CFA a ye taa Mauritaniens ka wari échange kɛyɔrɔ la don o don min bɛ ci c'est plus de n tɛ se k'a da fɔ mais réseau kan n t'o da fɔ quoi mun bɛ ci don o don échange dɔrɔn na wari falen mais wari falen u bɛ wari min nabɔ cogo di wari min bɛ di cogo di mais an ka service de renseignement tilala o u bɛ sanu de ta n'u ye sanu ta wari bɛ transférer jusqu'à par Dubaï FLA mɔgɔw bɛ wari transférer Dubaï de fɛ ka na wari bɛ munumunu di donc n'i ye gouvernement ye nin mesure ta nafaba de b'a la u ka wari fɛn fɛn bɛ verser u ye a tɛ tɛmɛ u ka compte fɛ Faransi u ka mɔgɔw de bɛ a kelen kelen bɛɛ ka mɔgɔw de bɛ ci ka na wari minɛ ni wari dir'u ma o de to somɔgɔw ninnu caman ye complice ye n m'a fɔ a bɛɛ dɛ somɔgɔw caman ye complice ye fɛn fɛn bɛ ka kɛ u ɲɛ b'a bɛɛ la dugukolo bɛ san terrain bɛ san gouvernement ye mesure mun ta nin aw t'a dɔn mais a kɛra minnu compte la i m'a ye bɛɛ bɛ ka bɔ ka wo ci yan sinon kɔn ma deli k'u tɔɔrɔ ka nin bɔ sinon ni wari t'i bolo a b'i tɔɔrɔ wa e ka compte ti yan a bɛ mun tiɲɛ ye mais wari fɛn bɛ c'u ma a bɛ tɛmɛ Mali de fɛ u ka mɔgɔw bɛ taa ta kalo o kalo u b'u ka taa u ka salaire in ta a kelen kelen bɛɛ ka ca n'u ka Faransi u bɛ baara min kɛ Faransi a kelen kelen bɛɛ ka ca n'a ye n'i ye Iba Bokum bɔlen k'a fɔ k'u bɛna ale tɔgɔ ma k'a la mais n ko n'i tɔgɔ kɛra nin na to i bɛ tila k'o yira tubabuw la u ka dɔ fara i ka sara kan parce que tu es menacé ni nin i tɔgɔ kɛra nin na nin sanction financière nin na e de bɛ t'o yira mɔgɔ ninnu na k'a fɔ bɔn aw yɛrɛ ye nafa bɛ ne la a ye dɔ fara n ka sara kan Iba Bokum bɔra ka banni ni fɛnw kɛ Mali gouvernement bɛ e jaabi mun na e ta bɛɛ ye banni de ye et puis i b'i sigi n'u ka k'i ye ka banni de kɛ maa mun b'e lamɛn a b'i lamɛn ni hakilina 2 i bɛ ka mɔgɔ min ban nin o tigi commanda ye mais e k'ale yɛrɛ bila ka banni kɛ tan a t'a kɛ mɔgɔw b'a fɔ ko Iba Bokum banni dabila banni Iba Bokum bɛ min sɔrɔ banni na a t'o sɔrɔ baara la Iba Bokum bɛ vie banni de la a bɛ min sɔrɔ banni na a t'o sɔrɔ a ka banni ka da mɔgɔ si tɔɔrɔ a bɛ min sɔrɔ banni na e bɛ taa fɔ cogo di k'e bɛ taa wari di mɔgɔw ma ko k'u dɛmɛ nka e yɛrɛ de bɛ ka terroriste a to Azawadi animateur ye jɔn ye mɔgɔ min bɛ sɔn e ko k'e bɛ baliko kɛlɛ la mais e de ye Azawadi animateur ye parce que i bɛ mɔgɔw ba nini ko wari b'i bolo ko cɛ e bɛ kɛ milliardaire ye compte jumɛn na États-Unis compte jumɛn o wari i sigilen bɛ yan i mana mɔgɔ min ba nini i bɛ Papisi bila ka t'o wari minɛ n'i yɛrɛ balimamuso olu bɛ taa wari minɛ mais pourquoi Papisi bɛ ka wari gérer a mun na n'a y'a sɔrɔ e bɛ se ka mɔgɔw kunkolo ka baara kɛ quoi mais a b'aw bagabaga de quoi aw bɛ siran a bɛ se ka mun kɛ mɔgɔ la il a un salaire de 75 000 $ par mois et par an Iba Bokum ka wari a ye taa k'a lajɛ cuisinier fɛn m'a dɔn premier étoile wa m'a dɔn deuxième étoile de don cuisinier min a tɛ baara kɛ su fɛ dɛ cuisinier ɲɛnama de bɛ baara kɛ su fɛ Iba Bokum bɛ baara kɛ sɔgɔma de donc o kɔrɔ ale ye sɛfan jira de a bɛ sɛfan de jira n bɛ n sen ka taa b'i ba don ta tigɛ n bɛ t'i ba kɛ ta kaburu kɔnɔ ça sert à quoi n ko ba de ye lase États-Unis banni de ye lase ne ba kuma wolo kɛ balima dɔ k'e la don mɔgɔ wɛrɛ min la don ko i balima dɔ de y'i la don o kɔrɔ barika b'i ba la ala ka si di ba ma ale k'i ba sankɔrɔ ta Iba Bokum wolo dɔgɔnin de filɛ nin ye école de guerre la formation na ah oui il a un petit frère qui est officier supérieur de l'armée malienne aw kana ban nin aw kana ta sara la a b'aw kunna k'a fɔ ko nin ye se de ye ayi nin bɛ tila ka mada fo a bɛ kuma aw t'a lamɛn mais a bɛ ka baara min kɛ bi mɔgɔw 2 de bɛ ɲɔgɔn na
ale ta ye nini de n'o tɛ ale ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn na mais n'a ye min ban nin dɔ in bɛ wari d'a ma ale bɛ balo bannen na n'a ye bannen dabila bi a ka sara tɛ se ka foyi ɲ'a ye a muso fɔlɔ tɔgɔ ko Kumba o tun bɛ Baltimore ale bɛ fɛn fɛn fɔ ale bɛ restaurant min na ne b'a dɔn mais sa vie ne nous intéresse pas n'a y'a sɔrɔ an ka Mali crise bɔ yen an ka kɛ yɛrɛ sa Mali kana kɛ nin mais depuis Mali tɛ Ibabougou tɛ se ka voyager i de la i bɛ tubabu i bɛ kɔfɛmɔgɔ bɛɛ n'a den plage ni fɛn ne la ka bɛ Ibabougou min y'a la mais il n'a pas les moyens ko fɛn min ko ale ka wari sera miliyari la a ko ye tiɲɛ o ye Mali de ye parce que a bɛ banni min kɛ Mali la yan maliyɛnw bɛ siran ka wari d'a ma aw bɛ ɲinɛ min kɔ aw b'aw sigi diɲɛ plainte bɛɛ la banni na Ibabougou tɛ fɛ parce que mun na a yɛrɛ tɔgɔ de ko Kaderbougou a donna n'o de États-Unis kelen filanan ye mun ye banni tɛ États-Unis texte la États-Unis tɛ banni dɔn banni tɛ américain kan yɛrɛ la aw bɛ min kɛ kojugu ye yan américain t'o jate yɛrɛ bon kuma dɔ la ni u nana ɲininka ko mun na i bɛ vidéo kɛ don o don a b'a fɔ ko non k'ale ye comédien de o de y'a to a bɛ taa baga Sunjata ma ka Sunjata neni yɛlɛ min bɛ kɛ a b'o yira Amérique service de renseignement na non ale ye comédien ale bɛ ka jamana dɛmɛ u binna ale ka jamana kan ainsi de suite mais e bɛ ka Azawadi promotion min kɛ e ma kuma o la donc n'a y'aw bagabaga tan aw bɛ siran k'a sɔrɔ aw de bɛ k'ale labalo ça fait a b'aw ba neni min kan n'o b'aw jatigɛ dɛ a b'o wari mun d'a ma donc ale bɛ balo aw la dɔrɔmɛ 2 t'a bolo 2 ne de y'a f'i ye son salaire ne lui permet pas n b'a ka fɛn bɛɛ f'i na ale bɛ n b'a avantage bɛɛ f'i na wari bɛ taa yɔrɔ min na kalo la hali wari den ale cɛ n bɛ min fɔ aw ye a ye nin den modèle ninnu tɛ a ma bɔ sa ko a munna an m'an tɔgɔ k'a la parce que dɔ wɛrɛ tɛ o n'a y'o kɛ sisan a bɛ t'o de yira EFL mɔgɔw la komi ale ye radio Azawadi animateur ye parce que mɔgɔ min na a bɛ se chantage la bon aw ɲɛ b'a la n'an m'a di yan n bɛ yɛlɛma Simi fan fɛ n'an ma wari di yan dɔrɔn baw ba ɲini ka yɛlɛma donc n'a y'o fɔ o sɔrɔ arabu fɛn tɔgɔ ye di terroristes ninnu bɛ siran i vit a bɛ balo bannen de la Cabral k'a d'aventure la a ma min sɔrɔ aw de sɔrɔ bannen na wa a t'a dabila mɔgɔ si ye aw bolo k'a b'aw bannen na aw juguya t'a la koyi a t'i dɔn a t'i ba dɔn wa i ba ma fɛn k'a la mais il vit de ça fo mɔgɔw k'u ja jɔ a ka bannen ɲɛ si les gens veulent aujourd'hui que nin ka bannen dabila n'a y'i bannen na to yen a bɛ mun cɛ ye n'o tɛ minnu m'u ta sɔrɔ a ba la t'olu bannen mɔgɔ b'a bannen a t'o bannen a bɛ taa terroriste de bluff n ka soldat bi yan n bɛ nin ci nin ma Boni Habi n'i ma nin bila ka taa min ka taa Boni Habi k'aw bɛ t'olu dɛmɛ jɔn ye Boni Habi k'aw lawuli n ko terroriste de y'u lawuli e ne ka kɛ bɛ taa dɛmɛ d'u ma i tɛ terroriste ka communication dabila dɔrɔn e bɛ mun Maliko kɛlɛ kɛ donc n'a y'o kɛ o la ani Garalo ta filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ parce que Garalo bɔra ka fɔli min ye k'a fɔ ko n bɛ Asimi soutenir a ale ja tigɛ parce que minnu bɛ wari d'ale ma ka vidéo maniw san olu fana bɛna ale bɛ wari in justifier de e mɛ Garalo ta in y'a paniquer yan Garalo nana ni n ka wari ye ale ka wari tɛ o terroriste ka wari de don donc Galalo ale bolo n'a ye Galalo sa a b'a fɔ a b'o point a b'o avantage kɛ k'o bila ka taa bon mɔgɔ si tɛ yen soldat ko kuma ni fɛn foyi tɛ yen a takun ye banni de ye a bɛ continuer ka banni de kɛ wa o kana aw tɔɔrɔ n bɛ 20 millions di ka karisa faga n bɛ karisa kun ci yan fɛ n bɛ nin kɛ tan depuis transition de e tɛ se ka na Mali la e ta san joli depuis transition tɛ e tɛ se ka na hali n'a sɔrɔ i kun bɛ na transition de y'i bali ka na o bɛ faamuya e fortement bɛ yen de papier t'i bolo mun i tɛ se ka bɔ a bɛɛ ni Ala cɛ a t'a bolo ne ye Segu Tunkara ka Ivoirien fɔ a ma ne sɔsɔ o la n ko Segu Tunkara tɛ Malien Ivoirien don an m'an bɛ se k'o wolola traite civile la ne y'o fɔ aw ye yan Segu Tunkara fana tɔgɔ bɛ ko non o tun ye sa n bɛ taa ni kuma de ye donc mɔgɔ dɔw bɛ yen olu t'anw intéressé n'a fɔra ko hakilina kɛlɛ don o bɛ faamuya nin kɛra nin ma ɲɛ a ye nin kɛ nin ma ɲɛ mais k'i sigi hadamaden bannen ka jigin na mɔgɔ foyi tɛ to billahi n bɛ kuma kelen fɔ aw ye suma wallahi Ala ye sitanɛ mɔgɔw sankɔrɔta mais a tant que aw ni dalen b'a ka waati min na k'a bɛ komi k'a b'aw tɔɔrɔ Ala tɛ bɔ a kɔ kɔrɔ a y'a to yen ni ko dara ko bɛ ban yɛrɛ ma Ala tɛ bɔ a kalama banni tɛ hadamaden n bɛ kuma kelen f'i na ba ni mɔgɔ ye nafa sɔrɔ ba la Ibabougou bɛ nafa min sɔrɔ ba la a m'a sɔrɔ mɔgɔ la a balimamuso de y'a lata k'a don a jigi kɔrɔ n'a ba kun man ɲi o kun tɛ kɛ o n'a ba kun man ɲi o kun tɛ kɛ wa a y'a si kɛ a kun bɛ kari wɔsi de kɛ a tun bɛ yɔrɔ ko de kɛ ka b'o la ka n'a bila sɛfan jira na fɛn in na a k'a fɔ k'a ye wari sɔrɔ banni de nana n'a ye n'i y'a b'i waso bi n bɛ nin wari ci mɔgɔ ma parce que i taara banni de kama aw b'a miiri ko banni ye kojugu de y'ale bolo non banni y'a ka arme de
n'aw siranna ka ban ni ɲɛ o de bɛ fanga don a la a b'aw ba nini parce que aw bɛ siran a k'aw bila aw kunna ale bɛ ban nini mun fɔ e fana bɛ se k'i sigi kamera kɔfɛ k'a ɲɔgɔnna kɛ an ka kulubali ko yɛrɛ bɔ yen bɛɛ se k'i ta sara mais ba bɛɛ muso bɛɛ bɛ ba la muso bɛɛ bɛ fa la muso bɛɛ bɛ ba la aw b'aw man kun ka nin to yen aw bɛ tila k'a fɔ ko nin kun bɛ yen de nin ka video fana tun bɛ tɛmɛ de e bɛ sigi cogo di donc Segu Tunkara ta mɔgɔ t'o jaabi Segu Tunkara ta mɔgɔ t'o jaabi mais aw kana ɲinɛ k'a fɔ k'u ka wari bɛ tɛmɛ Mali de fɛ ni fɛn o fɛn bɛ sara par les terroristes ça passe par le Mali a bɛɛ aw de b'a fɔ ko in ma mɔgɔw tɔɔrɔ ko in ye mɔgɔw tɔɔrɔ dɛ ko in ye mɔgɔw tɔɔrɔ a t'a dɔn de quoi wari i tɛ se k'i sigi Faransi ko dɔrɔmɛ 2 bɛ ci ma k'i b'o minɛ ka compte kɔnɔ o tɛ se ka kɛ mɔgɔw de b'u bolo Mali la yan u bɛ taa minnu bɛ taa wari ta o t'o la k'a décharger et le service de renseignement est au courant de tout n'a y'u ja banni ni sigiyɔrɔma 100 a dan y'o di mais n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna ni maa si tɛ yen maa o ye mɔgɔ ban i t'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ ba man d'a ye parce que i t'a sɔrɔ hɛn dɔ b'a n'a ba cɛ ou bien a n'a fa cɛ mais ale b'a ba d'e ma e k'a neni i b'a ba ka kɛlɛ k'a ye quoi mais o de do kɛ musokɔrɔba ɲuman ye parce que mɔgɔ bana faso la o tɛ kɛ jamana fɛ e bɛ jɔn sɔrɔ jɔyɔrɔmɛ kunda jɔyɔrɔmɛ b'o labilalen don jɔyɔrɔmɛ ye fonisere ko jɔyɔrɔmɛ terroriste i b'o ye diɲɛlatigɛ la min hali ni mɔgɔ ma taa ekɔli la i b'i sigi don o don an sen bɛ baro ni y'a kɛ tan mama la y'a kɛ tan don ta bɔ ta critique ka ta bɛɛ bɛ jɔyɔrɔmɛ dɔn ni wariko de jɔyɔrɔmɛ tɛ marifa fɛ a tɛ marifa ci fɛ wa jɔyɔrɔmɛ tɛ terroriste ye fo ka diɲɛ wuli mais n bɛ min f'i ɲɛna Ibabugu bɛ fɛn bɛɛ kɛ wari kama fɛn bɛɛ n'a n'i jɛra n'i m'a di a b'i ba nini kana foyi k'i la hali mɔgɔw b'u jɔ Batuli miliyɔn 40 di a b'a di kɛ Batuli bɛ aw minnu dɛmɛ n'aw ma défense ta min b'a ba nini a bɛ wari d'o ma k'a man kɛ a wari bɛ mun nafa ɲɛ Batuli ka diɲɛ d'a ma a bɛ mun nafa ɲɛ wari in bɛ mun nafa ɲɛ e bɛ baara la yan i ka wari b'i bolo i ka fɛn bɛɛ b'i bolo a ça fait quoi million b'i bolo milliard b'i bolo e b'o bɔ min o kuma i bɛ dɔwɛrɛ kɛ min tɛ sɛfan yɛrɛ yan et puis a tɛ baara kɛ su fɛ dɛ sɔgɔma cuisinier yɛrɛ bɛ baara kɛ su fɛ de lui il travaille le matin o kɔrɔ k'ale dan ye déjeuner dɔrɔn a bɛ daraka dɔrɔn de dilan n'i ko mun kɛlɛ Christina i bɛ bɔ muso ye infirmière de a ba k'i n'a fɔ a bɛ ko dɔn a tɛ foyi dɔn foyi tɛ ŋili k'i sigi dɔrɔn bon nana baw ba don tan kɛ tan ça sert à quoi ayi ça sert à quoi e ye nin ban nin a bɛ mun kɛ mun bɛ yɛlɛ n'u bɛ content parce que i bɛ ka dɔ ban nin sini n'i ye bannen dabila olu t'i lamɛn o de to Mali gouvernement ma tɔw kala tɔw ta olu ye fasoden jugu ye faso yɛrɛ tɛ nin na yɛrɛ faso de t'e la tɔw ye fasoden jugu ye dɛ o ɲana olu kɔni ye fasoden jugu ye faso t'e la de donc ni aw kun y'a tɔgɔ kɛ nin na a bɛ taa nin ka tila ka taa terroriste bagabagatu u bɛ dɔ fara ka wari kan parce que san o san lui il a un budget pour recruter les videomans a bɛ banni ni fɛn minnu k'i ka taa min kɛ an hakili tɛ nin na entreprise de b'u bolo yan comment quoi TV yɛrɛ n tɛna a tɔgɔ fɔ o ye jɔn ka télé so ye ale b'a la ko entreprise tɛ n bolo o ye jɔn ka télé so ye mɔgɔw bɛ baara la yen o wari minnu bɛ sɔrɔ k'a générer ko wari bɛɛ bɛna o transaction ninnu de fɛ compte de bɛ entreprise in bolo wari bɛ tɛmɛ a fɛ n'a nana u b'u ka salaire ta jɔn bɛ sɔn ka bɔ k'i sigi ka terroriste défait ka jamana kɔnɔ ni wari tɛ n'i faso ye fɛn k'i la n'a ma diya i b'i man kun mais ka bɔ k'i sigi f'e bɛ analyse kɛ nin kɛra tan nin donna tan nin bɔra tan i bɛ dɔ de sɔrɔ la aw ye le gouvernement est à féliciter fɛnɛ nin kana foyi k'aw la marifa tɛ ka cɛ aw la muru tɛ ka cɛ aw la i mana fɔ cogo o cogo ko n b'i faga e sawa aw de y'o faga Sadio Kamara sara vidéoman sara ministre de la défense sara yɔrɔ min na vidéoman saya bɛ mun kɛ i ye vidéoman faga i ye mun kɛ Sadio Kamara sara kɛlɛ ma jɔ ala k'an kisi Asimi yɛrɛ bɛ sa kɛlɛ tɛ jɔ i bɛ nin sɔrɔsi in bɛɛ faga ça va continuer les Maliens ont pris Maliens ye tile mɔgɔ si ye le peuple fasoden ɲuman wulila k'u jɔ mɔgɔw bolo ko Asimi ko de don fɛn don Sadio Kamara mun n'u bolo ko de ye Mali ni Russie tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo o y'i da ka sa la guerre continue vidéoman saya tɛ foyi ye ministre de la défense yɔrɔ ma vidéoman saya tɛ foyi ye i b'a faga a b'a manko ala bɛ vidéoman wɛrɛ wolo tun kana n ko malidenw de don on est engagé
i bɛ ne buma bɛ lamban kun bi fɛn bɛɛ n'ala cɛ mɔgɔ ne ta ye aw hakili bɛ a bɛ ko cɛ ko nin yɛrɛ ka jugu ni buma bɛ le ko diɲɛ o de kulu nafti zawul mauti diɲɛ bonya de n'i ye e bɛ t'i sigi walifaso la dɔ k'e kɔlɔsi k'i faso ci n'o fana kun ye ɲɔgɔn ni faransi fana kun y'i sigi sini ka video mana ka meja k'a faso ci De Gaulle y'a sigi wali jamana sanfɛ n ko De Gaulle m'a faso n ko De Gaulle ye mɔgɔw su k'a faso défendre ni De Gaulle kun ne kun y'i sigi faransaw a ye ne labila walayi faransi armée aw tɛ foyi ye aw filɛ ka nin kɛ tan a m'o kɛ o n'a ye wali jam faw de ta ka taa yɛrɛ faso défendre olu sara faso mais De Gaulle yɛrɛ bolila ka t'i sigi mais o De Gaulle tɔgɔ ka kalan histoire bɛɛ la mais a ye ancien commandant jumɛn mun tɔgɔ ka kalan histoire la alors qu'olu de ye marifa ta k'a ci faso foyi tɛ faso bɔ aw kana hiri kilen ninnu ka neni ye aw kana hiri kilen ninnu ka menace ye bilaw kunna ni ala ni kira cɛ nin kɛlɛ ba kalama u m'a to Blaise Compaoré la tubabu video mani gansan sigilen ma i bɛ kuma min fɔ tubabu t'a mɛn fɔ kɔni i bɛ k'ale ka baara kɔni kɛ i kɔni bɛ ka Asimi neni o ka d'ale mais i jɔda foyi t'ale ka yɛrɛ la ni tubabu ko don min na k'u ni Mali bɛ sigi ka sɛbɛn kuma fɔ aw ka foyi t'a la aw bɛɛ bɛ tila k'aw yɛrɛ ɲini tugun a don ta bɔ tan ala kama yafa ma ne nimisara bi a y'aw tile kɛ fɛn min ka d'u ye o k'a kɛ faso ye faso de a surasi ninnu filɛ nin an n'u ma jɛ dɛ ninnu fɔlɔ de n'u jɛra surasi ninnu fɔlɔ de ni surasi ninnu jɛra an ka sɔrɔ ka na kɔfɛ donc n'a ko k'a man ɲi n'an ko k'a ka ɲi bɛɛ n'i ka choix don mais an b'i faga an bɛ 20 millions ci ma an b'i wele an fɛ a ba de n ko ni min ka bon ni min ye n ko n'o sara n ko dɔ bɛ fara kaburu kan ja o tɛ fitinin fara belebele kan ala de b'a ka mɔgɔ ba dɔn ala de b'a ka mɔgɔ den dɔn ja o tɛ kila dɔw ni binna u ɲa ni bɛ bin dɔn ɲɛ k'i jɔ k'e ye cɛkisɛ k'e lakarannen don ni bɛɛ kun y'a ka armée ci e kun tɛ se ka nin ɲɔgɔnna kɛ donc prenez vos gardes décision min taara on veut que gouvernement ka dɔ wɛrɛ fara kan ka nationalité fana retirer ka nationalité de retirer an bɛ ka t'o sira de kan parce que ni nin fɛn kɛra sa wari minnu bɛ don san u bɛɛ somɔgɔw dɔn minnu bɛ taa wari minɛ a bɛɛ ka liste dɔnnen don u bɛ taa wari minɛ yɔrɔ min na a bɛɛ dɔn dɔw ta 2 millions 500 dɔw ta 3 millions 500 bref faso ci 40% nɔfɛ i fana bɛna dɔn ko min don donc wariko in sanction ɲɛna u ka nationalité fana fara kan n'o bɔra yen tugun n'u bɛ se ka min ban nin k'u sigi sini u ka banni kɛ fan bɛɛ nka i da i sigiyɔrɔ la banni de se ka wuli place la wa an t'an ta sara aw ba la aw baw ye muso ɲumanw de ye hali sini an ka foli b'aw baw ye barisabula aw kelen t'aw ba la aw kelen t'aw fa la ni dangaden tɛ fɛn mɔgɔ dangaden b'i ba nin k'i ta sa ale ba la parce que a ba man d'a ye i ba kun b'a f'i yɛrɛ ɲɛna k'i bagara mɔgɔ b'a fɔ k'i ba man di ye a b'a fɔ mɔgɔw ye kuma bɛɛ quoi n'i ba ka di ye e bolo ko e bɛna mun kɛ mɔgɔ ba la e bɛna mun kɛ mɔgɔ ba la n'a y'an jaabi e filɛ sɛfan jira nin fɛn min na an bɛ ɲɔgɔnna 100 ta k'a bila an ka so ka baara kɛ a ka haram a sɛfan bɛɛ ye kelen sara de tɛ kelen sɛfan ye sɛfan de ye sɛ tɛ dɔwɛrɛ ni fan tɛ o i ye sɛfan jiran $20 i y'a jiran $1 o sɛfan ye sɛfan de sɛfan jiran ye sɛfan jiran de voilà an b'a ɲini an lajɛbagaw fɛ jɛmukan u b'a partager u b'a j'aime bila sabu ka d'a kan an bɛna don thème min kɔnɔ sisan thème in a nafa ka bon a ka girin maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲini k'a la Algérie ani Niger o cɛtagila jini mɔgɔw ye a revendiquer jini mɔgɔ ka chef o ye jɔn de ye bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan k'a fɔ ko Iyad Agali don tuma kasi ko Algérie ni Niger ka jɛ ko Algérie bɛ ka double jeu de k'a kɔnɔna na wa a fɛn caman fɔ mais Bubakari ka tiɲɛ dɔ segila ma an bɛna an da don nin na Bubu Algérie ani Niger jini min ye a revendiquer jini min dun chef Iyad Agali o bɛ Algérie de Algérie tilala tuguni ka a condamné i bɛ se ka mun de fɔ an y'o kan i dun de la ne tɛ se ka foyi fɔ ne ye mara wa n tɛna segin n ka kuma kan nin bɛɛ ye nin tɛ bɔ a la n tɛna bɔ n ka kuma kan merci beaucoup an bɛ tile an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ni ninnu bɛ se ka to kuma la mais a bɛɛ ye résultat kelen ye ça ne va pas jamais changer don min na Algérie bɛ nin bɛɛ kɛ Niger mɔgɔw dimina Niger kɔrɔ mais u t'a dɔn Niger ka kuma jaabi b'a bolo Niger bɛ Algérie dɔn ka tɛmɛ anw kan Niger bɛ Algérie dɔn ka tɛmɛ anw kan o kumana aw bolo ko Cani b'a kunfɛ de wa ayi n ko Cani nana sigi fanga de kunna dossier kɔrɔw b'a bolo wariw bɛ don cogo min na arme bɛ don cogo min na Niger kɔnɔna la par l'Algérie Cani b'a bɛɛ dɔn mɔgɔ si gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Sahel kɔnɔna la Niger de tun ye a cerveau ye Cani min dɔn Sahel kɛlɛ la aw t'a dɔn a la n'a ye min kɛ a y'a to yen i connaît Cani tigɛlen don Algérie la ni bɛɛ ye
donc n tɛna nin ko commenter ka caya ala ye n ka tiɲɛ segin ma ya de bɛ Algérie ni o nana bi k'a bɛna fɔ bi k'a b'a dire quoi an b'a bila an kunna an bɛ to ni attaques de kɔnɔ quoi an bɛ résister de n'a banna waati min na a ba kana kɛ wa rien a y'aw ka mesure ta hali sini attaque wɛrɛw bɛ yen hali donna nataw la attaque wɛrɛ planifié don ala de bɛ an ka jamana fanga finitigiw fanga si sinon don o don ye attaque ye aw bɔra kalama attaque bɛ yen a ma bɔ kalama attaque bɛ yen don o don nin jamana saba min menace kɔrɔ munna k'an bɛ k'an yɛrɛ ye parce que aw bɛ ɲinɛ min kɔ ni CEDEAO ma créé dɔwɛrɛ kama koyi pour renforcer l'économie et l'armée française donc n'i bɔra la i ye France ka économie de affaibli n'i bɔra la i ye France ka armée de affaibli fo mɔgɔw ka sɔn o de ma n'i bɔra CEDEAO la i ye France ka économie affaibli cɛ y'o fɔ bɛɛ a tɛ dɔn Malawi Macron an bɛ opération min kɔnɔna na a kɛra Mopti ko terroriste ka base dɔ tun bɛ yen nɔ ko o ye base u ye a détruit Bobo e bɛ se ka mun de fɔ an ye comme e ye kɛlɛ spécialiste dɔ ye ne ma foyi faamuya kuma la irisiw ka Africa Corps u ye communiqué dɔ kɛ u ka page kan u y'a yira k'a fɔ ko o ni armée Mali jɛla ka baara dɔ kɛ Mopti ko u ka baara la ko terroriste ka base dɔ tun bɛ yen nɔ u ye a détruit u ye baara jumɛn u ye terroriste ka base ci e k'u ye baara dɔ kɛ i b'a fɔ de u ye opération de kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ baara wɛrɛ ma kɛ o c'est opération de reconnaissance et de destruction aujourd'hui on est à combien on est à 137 bases détruites en moins de 3 mois Irisiw ni Mali armée ye base min détruit mais u bɛ ka base in détruit cogo min na o de ɲɔgɔn tɛ u bɛ k'a daminɛ région de la dɔɔni dɔɔni ka na nettoyage de bɛ senna 130 et quelques bases u bɛ k'o de détruit ka taa parce que aw bɛ ɲinɛ min kɔ an bɛ terroriste kɛlɛ kɛ fo ka base de détruit n'i ma base détruit parce que i b'ale gosi a bɛ segin n'i da yɔrɔ dɔ de la n'a gɛlɛyara o la a bɛ t'i da walidugu dɔ de la donc chaque fois f'e ka sɔrɔ moyen de bɛ e bolo ka basew ci ka taa o base belebele de tun bɛ Mopti base in ye base belebele donc an ka drones y'a reconnu k'a reconnaissance kɛ u y'a détruit n'a détruit la mun de bɛ kɛ terroriste a fanga bɛ ban de fɛn fɛn filɛ nin ye hali jamana fɛ hali n'i ye kan ci a bɛ armée affaibli de donc kan bɛ cogo min na terroriste fana ka base bɛ ten ni ye terroriste ka base ci i y'a détruit i y'a affaibli n'i ye i y'a faamuya b'a la kan ci i ye sɔrɔsika affaibli donc o opération de kɛra avec succès an b'a fɔ armée ma bravo an b'a fɔ irisiw fana ma ko bravo d'accord Bobo sigi kun t'a la o janyana nin bɛ sɔn ka kɛ an ka baabu kuncɛ ni kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ non vraiment k'i fo k'i waleɲuman non fɔ ko an bɛɛ waati ok